Sugo de ye nin ye tan. N'i sugora ko wulu b'i kɔ, o ye i senkɔrɔ juguw de ye. Wulu ni adamadenw, wulu bɛ balo adamadenw fɛ, a tɛ se ka waraya mago ɲa wa. Wulu don, a bɛ adamadenw senkɔrɔ. Donc jugu dɔw de b'i fɛ i yɛrɛ senkɔrɔ, u bɛ k'i juguya i senkɔrɔ. N'i sugora misi la, misi kelen la, o b'o cogo la. Mais ni maa min sugola wɛrɛ la, misi wɛrɛ la, o ye nafolo ye. Mais nafolo min don, n'i y'a sɔrɔ, i b'a sɔrɔ wale nafolo don fana. Maa bɛ se kɛ misigɛnɛ ye. Donc wale nafolo maralen bɛ se ka kɛ i bolo. N'i sugora kabinɛ falen la, a fara banakɔtaga la fo k'a buti ka bɔ, o tuma na gɛrɛsɛgɛba b'i la. Mais e tɛ se ka don kabinɛ in da fɛ koyi. Gɛrɛsɛgɛ min b'i la, a ma dayɛlɛ ka ɲɛ. Donc i bɛ to dɔɔnin sɔrɔ la, hɛrɛ ni dɔ mana na, a tɔ bɛ tunu. Hɛrɛ ni dɔ mana na, a tɔ bɛ tunu. O b'o cogo la. O tuma na, n'i sugora tuma min k'a ye e bɛ koli la ɲɛgɛn kɔnɔ, ɲɛgɛn kogo binna, i tun bɛ lebu dɔ la dibi la, o ye sutura bannen i kan. N'i sugora ko ko bɛɛ binna biriw, o ye dutigi saya ye. Ni muso sugora k'a ye ale kunkolo bɛɛ gana ni lamu ye gelegete, o tuma o ye dutigi ka, o ye furucɛ ka saya ye, walima i furu bɛɛ sa. N'i sugora, i ye cɛ, i ye muso ye, ko i bɛ ka baliye kɛ ni baliye ta, ni dugu jɛra, i bɛ futinɛ sɔrɔ. I b'o kɛ, i den bɛ sin yɛlɛma ka kɛ soma ye ten. Bonya ye, ni sugora kaburu kura la, o ye Alakira ka bonya ye. Ni sugora, Alakira ka bonya ye. Ni sugora nbamuru la, o ye Alakira ka bonya ye. Kafiriw ye nbamuru gasi kira ɲɛ la f'a joli bɔra. Kira ko bi kɔfɛ, ni maa min sugora nbamuru la, i ye ne kira ye. Ni sugora i dakɔnɔ ɲi la, i ye ne kira ye. Ni sugora ko maa nana su d'i ma, i bɛna nafolo maa bi fɛnw kɛ la, a b'olu tan dun, a nɛ bɛ i b'a fɔ bolokuru bama de ye. Ni sugora bama la, i ka dugukolo minɛ i la. Ni sugora kaana la, n'a y'a sɔrɔ aranɛfu b'i ni maa o maa cɛ, wa a tigi bɔra i kɔkɔrɔ dɛ. Kaana ye nɛn fila de ye, koro b'o cogo la. Ni sugora o fɛn o fɛn na, o y'o bannen ye. Ni sugora ko san finna, san bɛɛ kɛra fiɲɛ ye, aranɛfu b'i ni dɔ cɛ k'a bɛ taa n'i ye Faransi wali.